anka jamana kono finitigi do ye ɲininkali dɔ bila kana ma ko bi an ka jaabi ɲininkali jaabiw la k'o ye mun ye an ka kuma musow fɛ u bɛ fotota minnu kɛ kɔɲɔw la musow kɔɲɔ yɔrɔw la u bɛ fotota minnu kɛ ani filimelu minnu bɛ kɛ k'o bɛ cogo di doni kabaw ɲininkara nin na hukumu taswiri fi hafli jawaji wa ghayrihi ɲininkali filɛ n'a posera doni kabaw ma hukum taswiri fi hafli jawaji wa ghayrihi ko fotota kiri ye mun ye kɔɲɔw la ani kɔɲɔw tana doni kabaw ye jaabu min di u ko aljawab يحرم تصوير الكل يحرم تصوير كله وكلها يحرم تصوير لكل ذي روح كو يحرم تصوير لكل ذي روح كو فيمو فيني ما فيندي كو افوتو تالي حرام ko fengo fe ko nima fende do ko foto tale haramu ye wa huwa min kaba'ir awa ko be junubu badela fana ko junubu belebele badero wa tuhramu suwaru jawati al arwah ko fengo fenye foto ko nima fende do ko a foto haramu ye no kulliha ko be ko fengo fenye nima foto de ko abe haramu le ko be mujassamatan aw khairu mujassama ko min farikoro la madede ko min monima ani har min farikoro talaw la hajillu ko foto mi suma balaw aw la jilla ko be foto mi suma talaw yadawiya foto min ni addesara ni bolode yo aw fotografiya ko be foto mi na tara ni fotografi de appareil de wa mula wanati foto min ye a koloru ramade wo aw khairu mula wanati ube ni koloru tala ko be haram ko nimbe ko be haram foto chogo be haram wa yuharimu taliqu suratu kullu ji ruhi awa ko haram ya rafana ni ma fe ni fe ngo foto ko ni ma fende do ko a haram yara ika dilo ala juduran wa ghairiha ko haram yara ika dilo kogola anu runa nyogono fingo finye nima foto de adiloli haramu yara wala yazudu min at-taswir illa ma kana lidarurati ko foto site daga fonni foto min tara darura kama fingo finye nima foto be haramu yale ko fonni foto min tara darura kama jali tibbi misal la komi wa dogotoro nube hada maden kawyoro do fotota puru bana min bila ka bana nyene aw usbati shaghshiya ube ika kardante photo ube passeport photo aw ta'arrufu ala al mujrimina ube nube e wa tiali kelaw ka photo ta pour ko nyene ni mo munu nya tiali ke we mo faka ke we bandi yawke nubu ru photo ta pour ko tigu nyene wa nahwi jalika ko anin nunu na nyugonaw fa yazuju li hajati ko nunun daga haju kama yahrumu taswir hafli jifafi rijalan aw nisa o ko fe nanu kanyin kanila ko minye konyo ewa fotota akera cheuye ube musaudo aw kilahuma ube cheunu musaude konyo yoro la ka fotota ko haramu dedo akera cheu damade yu fotota konyo yoro la haramu akera muso damade yu fotota haramu akera cheu ni muso beda yu fotota haramu wa saddu minhu wa aghba taswirihi bil video aw al jawad yaye ko min ka juguna beye fana video lama ka konyo video la mata konyo ka ke video la mata ube ka konyo ka fotota ni appareil al jawal telefoni ko de ka juguna be tuguni wa aghbahu minhu wa asaddu qataran wa darara bayuhu fil aswaq
ko mun fana ye danje ka tɛmɛ ninnu bɛɛ kan nin photo sugu fana ka t'u feere ɲɔgɔn ma sugu la o ka jugu n'a bɛɛ wa arduhu ala nas ube ka to k'u yira mɔgɔw la karisa ka kɔɲɔ photo de filɛ nin ye karisa ka kɔɲɔ video de filɛ nin ye ka to ka yira mɔgɔw la ko de ka jugu n'a bɛɛ u ko wa man abaha taswira jawatil arwah ko ni mɔgɔ ni ma fɛn photo tali ni y'a daga wa hasana jalika linnasi ko e yo nya mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ ka ladaga ko fɛn t'a la kaɲi fa alayhi wijruhu wa wijru man amila bila yawmil qiyamah ke wa ka junubu bi ka dɛ ani mɔgɔ ye baara kɛ ni photo yi ka kuma ɲɛ a bɛɛ ka junubu bi ka fɔ ka taa lahara ko mɔgɔ de ni e de ye photo ladaga ou bien e de ko photo ta kaɲi k'a fɔ hadamadenw ye u yi e ka kuma ta ka baara kɛ n'a ye e yɛrɛ ka junubu bi kan mɔgɔ ye kuma kɛ ni ka baara ɲɛ fɔ ka taa lahara a bɛɛ ka junubu bi kan وقد جهرت أواقبه الوقيمة وآثاره شيئا في أثر حاجة وكم من يفوتو أنا ناني لبان كو جوغو مني كو فوتو لبان ناني كو جوغو منوني تيالي منوني كو أون كا وقتي لا ساسا كولو بانغرا كو تيالي ميمبي فوتو تالا جوغو يا ميمبي فوتو تالا دانزي ميمبي فوتو تالا لبان جوغو ميمبي فوتو تالا كو أون كا وقتي لا سيسا كو بانغرا كنكا بالما بانغرا كنكا فانا mɔgɔ caman bɛ taa hiji yɔrɔ la bi mɔgɔ caman bɛ taa alimura yɔrɔ la a dɔw n'u bɛna u ka hijun u ka alimura a bɛɛ baraji tiɲɛna a dɔw ni hari ka baraji bɛ tiɲɛ i ka baraji nagasira parce que i bɛ photo ta min kɛ i bɛ yɔrɔ k'i ka photo ta pour mɔgɔw k'i ye n filɛ madina misiri de kɔnɔ n filɛ alikaba de kɔrɔ sisan an filɛ safa de sisan a bɛɛ yɛrɛ jira fana donna baara la dɔrɔn tiɲɛna photo in ba ke ka mɔgɔ min ka baara tiɲɛ bin photo in ba ke mɔgɔ min bɛ wajilu min na i bɛ dawa min na n'a b'i ka baraji tiɲɛ bin o de ka ca dɛ awa karamɔgɔ y'a jantaw yɛrɛ la dɔnnikabaw ɲumanw ka kumaw de filɛ nin ye awa ko nin dɔnnikabaw de ka kumaw kana ta minɛ k'o fɔ jamana kɔnɔ parce que u ka kumaw b'olu ka de Cheikh Albani y'o de fɔ a ko arabu ka naso u k'olu de ka fisa diɲɛ ka kabila bɛɛ ko hari n'ale kɛra Albaniya ye hari na ale tɛ arabu ye dɛ ko arabu de kaɲi ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ kan ko mun y'u fasa man ca awa ko hali sunna wal jama bɛɛ b'o de ka fana ko hadisa sahalenw de b'o la awa ko ale bɛ limanani o de a bɛ o de sira dusukun kɔnɔ fana Sheikh Albani ko ale bɛ diina kɛ ni o de fana ko arabu de ka fisa bɛɛ arabu ka kabila de kausa kabila bɛɛ jigi dugukolo kan a ko mun y'a kɛ a ko parce que nin diina doni ala ye nin diina doni de bila wulu de kan u k'a lase jamaw tɔ ma ala ye nin diina a y'a kalifa k'a bila arabu de kan k'u k'a lase jama tɔ ma mun na ko mun na ala y'u fasamanta mɔgɔw tɔ kan ko ala ye hakili mun d'u ma arabu ka hakili ni mɔgɔmɔdɔ ka hakili tɛ kelen ye bon a bɛ fɛn saba de fɔ ko o de kosɔn ala ye hakili mun d'u ma ala ye dɔnni mun d'u ma donc a bɛ sabanan fɔ ɲinan'o kɔ ko nin de kosɔn ala ye nin silamɛya dɔnni ta k'a da arabu kan u k'a lase tɔw ma a ko ni arabu jɔra n'o ye u ka fisa bɛɛ ye mais ni arabu fana ma jɔ n'o ye de sa u ma fisa mɔgɔ si ye mais a ko olu de ka fisa nin diina dɔnni dara arabu de kan ala ye nin diina nunjuru di arabu de ma u k'a lase mɔgɔ tɔw ma ni e ko o arabu ka kuma kana ta k'a fɔ e don o bɛ lakali cogo di diina nunjuru dira arabu de ma u k'a lase e ko arabu ka kuma kana fɔ e kalanna min aw yɛrɛ filɛ sisan aw ni arabu bɛ se ka kɛ kelen ye n'u jɔra kuranna bɛ olu kan de la hadisaw bɛ olu kan de la mais ni e ka pour e ka hadisa faamu fo e ka arabu faamu fo e ka olu de kan kala fɔlɔ e n'o bɛ se ka kɛ kelen ye cogo di ala ka hakiliman d'a ma n balima awa karamɔgɔw a y'a janto yɛrɛ la dɛ dɔnnikibaw filɛ k'a fɔ karamɔgɔ minnu bɛ photo ta bali la jamana in kɔnɔ karamɔgɔ minnu b'a fɔ fatawa la ko fɛn tɛ photo la photo ta bali photo ta bɛ jamana in kɔnɔ olu de ka sababu don et puis yɛrɛw dɔw b'a fɔ kawujow la musow kɔɲɔ yɔrɔ a kana photo ta a kana pare a kana photo ta a kana sanu minɛ bolo la ka photo ta a kana wari minɛ bolo la ka photo ta k'aw yɛrɛ yira e yɛrɛ taara yɔrɔ o yɔrɔ i b'i ka photo ta k'a bila
e yere tara yoro yoro ka video beta kachari situka e ko ale kana ka photo ta ka konyo yoro la ale kana pare ka photo ta ka yere yira o be famu chogori e yere be yoro ka e be filmer e ka video beta e be yoro be fo ni be yoro yere ba fe ka kamare de ka da ka ki filmer itilala ka dersulata i ñinin kara de itilala ka ñinin kala jabi da doro iye kutuba de itilala ka kutuba da doro ka fili dinya be kai e yere bo ka e ko muso kana ka photo ta ko nyoro la ale be sege ka kuma famwa e yere bi yere jira e ko ale kana yere jira ko ale kana pare ka pare fini don ka sanu mina golola ka wori buna golola ka yere yira donc ka kanu ke e fana ka wajuli ba fe beka bekiye e ka kutuba ba fe bekiye e tara yoro jama min ni kumbe ba ko jiya beka ye ko jama nanin kumbe aw ka kuma muso yere na ya soro hakili be muso la nko ode ya to hari suro nya fon ka kuma la nko muso do ko adew ma jamana kono ya ko huruba sunna aya yere koroshe ko huruba sunna min be mali kono ko aya yere koroshe ko sunna mi ko abidia kacha ka sunna ko ye sunna wa muso do be ko fa yo foro akwa le yo ci de bila dew ma maliya ko munum be wajuli ke salafiya ka aye wulu ka kuma de lamme ne munum ka wajuli be huruba sunna inde ka aya yere korosu ma de sunna min ka bidia kacha ka sunna ko ye sunna wa muso de be ninfo donc tiali banka jamano kono karamo sugude do odi ato umar ibn khattab ko ako salasatu yahdimuna dina ako fen sababe kulu be dina burjade jallatul alim doni ke baga kasira bila e kala nendo doni ke ba de mogo dalem bila ubillame ni e yesira bila o be dina burja wa jidalul munafiq bil qur'an ani munafiqin na be kuma dro be wajilu ke dro abe qur'ana de fo munafiqi fana de do mais ni abe kuma ni qur'ana umar ko ni fana be dina burja sabanna wal aymatil mudilluna nyema fililew umar ko ni fe sabade be dina burja akon ni fe saba u be dina burja de awa dina burja be afrique ni fe sabade do ni denu ke baga yere sira jelen ko bake ka sira bla dro jonu ke baw yere bake ka kataw bake ka sira bla ani munafiqun be kuma ni qur'anai silama nyuma yere te ani nyema fililew nununde afrique ka dina be détruire ka dina halakiya umaru ka kuma do donc ambe min fo konyo fotota konyo yoro wula fotota konyo yoro wula filimiri na video haramu de do kuma mana nanumaw ni fendom balu dobe minke eni ka konyo muso jama nyana abe nyugo meleke nyugo na ka nyugo mina ka nyugo ambarase ba fotota te ka video ta o chogola mo be to laje baga ya be ni numbo unu bor hada madiyan yire kono malo baliyani e wa fende nunu nye dina baliyani temmalo nde same ija lam tastahi fafal ma shita kida nyore fa koni hada madiyan temmalo ya finwo fin kada ya bato finwo fin kada ya bake ni mo temmalo ya abe fembeke o de nin ko sugo Cheikh Abdallah Bumbaji kuma nan nunu de ako do yere be fendom bali yero de be mal balu do be yere ko a photo tale ana kam muso de be nyugo mina fo be nyugo embrasser ubu photo ta ubu film ubu video ta mo wore be taw laje ube kunyo muso ado kunyo fini mimbala fini fegele aboy ko muso lankolo de be tama ibino o video ta kino filme kasara be nunu bo awa don ka bawo yaayira buno senu fana yaayira kanyini kal jabi dola ako ni kono photo ta min fulo ni ako ni kono video min fulo ni ako atora be mo fulo min kade kono muso ani kono cheyere ado tora ba yire fulo de kaw parce que o jama yoro ni anu photo ta yoro la dro che do be e ka muso nye ni ma ke cheye che biye jolente ibe bo min kala ma ya tolo ka boy bolo o muso min fulo ni nye ni ewa abe konyola ibake keni ka che filimi wa ka photo ta jama de be che ni muso i che fana be se ka muso doye jama ina o muso inye to be e yere nege boy che la yere a hakili be do muso de ka no numéro tara woni nin kara ibe furu labante furu la ne ta yere an nege bonno e be laban be fili koy ni kunna diara de na farika ni ma kunna de be fili yere da beta o chaman kera
konyola e ka ceye muso wore ye jama na fotota la wala fotota yoro la o diara ka teme yereka o diara ka teme yereka ewa ado fana muso min fana be jama ye fotota la ni jama min be e ka muso nyere be ceye do ye fana ceye be diaye ka teme e yereka afana hakili bora e ka ani eto de be nyogon ewa numero ta sisa misasu be ci nyogona ebe bo min kalama dongodo kelebe bolo sokono iya bila drop paraw ni betata ayude fode akon nim photo ta konyo yoro la filme la kwa tora be mo folom min ka folo yere konyo muso ni konyo ke a tora bina sha wire folo de ma folo ala kan kisi kantanga ko bidamu photo ku cari pour mo ko kolosi bo chogode ay bidamu anya fo chogomi o ka kuma o ka fotaw ara duke uluka ulu bange moy o wasara min ni yere yado comme bunu semini ba fo chogomi rahimahullah ako ni yere yado bidamu min kera fitina mo de kitabu dilalende be ale polo ale be wajulu kede ale be woleli kede do abake kamugo fitina jama be gira no fa bake kamugo fitina no togo de ma fo kamugo baga ma kwaya yire kurosi karasama abe mugo chaman de fili nimbida mugo sugu iba togo fo nimbida mugo sugu iba togo fo kamugo balama mais ni e fana ye photo uchari abe komi faraluka photo chari la voilà ibe mugo bali abidiama abe bidiam minke kuma fota munu ni keta muna buke araduke uluka kulu bange mugo ye karadukuka har ni ma togofo ni aya alkeram atenya mugo min ka togo de kafo na togo ma fa fitina kabo kitabu dilale onde bale boro nen kadi mugo filila de ale tanka le togo ma fo yerede abe jama chaman de trompe o togo fo ika mugo baga ma mugo be seki yere korosa ma chogon ko nyagambile Allah wala monte sekanda dola aye min fo ko anye munu mbo dambe kata sunama anyu ka filimele min fo ko o kuma de la kake ale yere nyana ale dama kala de na kuma kera anyana nu tara jamana minna mogo munu mbo filime ni filimeli imbanna abeta unibe sigide ka kuma wori hake de la uka kasiti munu fulen ye pour ko char ube ko fere mogo ma enu be biala de be hakke min di uluma inu be olade ni nu bolade iwu sara ko hakke duma wala ebu fere chogo mi ube bu chari chogo mi ka ko chogola mbalma ne ka dawa kera ninde amma bonu hutala sisa ma shalitukum alayhi min ajri in ajriya illa ala allah nabi nyuma mu cide nyu ka wolele kera kelen kele ba fo kam mo ne ma sara nyina fele ne ka sarate foy kan ni alate donc mbalma ni photo ta munu fule ni filmeri munu fule ni doni ke ba hada made ni mi janto yirela ambe ala dele ala kam anni aw kisama sunu abeta ke koyel lagara wa badalahum min allah ma lam yakunu yatashibu fembe tabange mo yel lagara yire hakli tunte minna ebi jate mina ko e wajuli kilangana e woleli kilangana e la albatu ngana ni e tara jo qiyama keneka ko hakili bentum be dawa minna hakili ben kasarala
ala ko malikaw ma ya foye sara denkele ta bolo ya yiri jiran min ke jiya kono ya ka saray balo bo balo sito bo salafu salimu tumbe fere bedeke ubu ka baranyum dogo chokobi salafu salimu wolu be fere bedeke pour bu ka baranyum dogo chokobi mais anta kera de ka fere beke nka ko be bange chokobi ka fere beke nka ko be jense chokobi salafu ka barateni ne la ka hatimandam sarakati bo chogo bo ko aleni dobe bani fala ko be banni sarakati bo de ke na bele mata sarakati bola fembala wa sarakati bo yoro ni yere yado e yikadina famu ni tara sarakati bo yoro na ibese kubali uka sarakati bo imbila ubi ka kuma ye fana abeto ye fana taye iko bale sarakati bo na ka foni ye bidiade de sirita ube ni yado ni tara ndese ka bali peude me ni nya ko atebe chinyali mimbala abedobo afanga la ubolo ibe taslamem masalha benina min ni eyre yado ni tara sarakati bo yoroina tile saba sarakati bo do ube tile wolon fulado ube tile binani do ube ewa sanyele masarakati bo do suyewa ni ne tara intese ka yelema ube ni nya fo fana jate sita ka utamina kanatai kanata sarakati bo yorola atebe katai bon ko ni mo min kera muso chaman tige fula sabanani bi bolo ko ciden tumbe aka furu muso be fofolo sogoma bon ko yala e fana be wule e fana sani katika barelo ibe abede fo ciden ka muso be tumbe nyogon kade betum so tumbe nyogon kade misirin kerefe ode ato be kelen njo abeda la kufo mais na ya sore fana kam muso be nyogon ka du kelen kono ube ki kelen kono do in ka du fule be nyogon kerefe i fana be se kaninke mais na ya sore kam muso do be kindola ate wajibi ke eka ko foi kata jo abela ka fo fola katika bara yorola ni telefoni koina ni dugu jera ika dembalo ibe se kungole kibaria mimbe nu ko kibaria te hera de be yu fo ibe se katika bara yorola mais na ya sore be nyogon kade bakanu nendo ikufo nu te nyugonka ni telefoni be minchoro iba wole ka nyininka akakola do ko do ko banabagato bi wulu bolo ko foral kelikela do ni tara aba fo ore jema kele ani drome kele ko na tara salu le fanate atege daika ko ubeto fewa Sheikh Abdullah Bumbaz rahimahullah ka kasiti dafalen do be ninka eri kele ni ko fatawa shihru wal mas wal ayn ko dabali ka fatawa ani ewani jinna ye mogo mi soro ani ninya ye mogo mi soro foita kono ninu ko sugute aya fo kasiti kono furalikela ni tara fe ninu ko sugude baboro ave fe nyanama do fiya kika kantige ube abi nyinen ka itola ube abi nyinen ka ka finin kolo dola ube abi nyinen ka ba tola ube nin ko sugu wore jema ni drome kelo na ta mansede do ko shetane barake lawdedo furakira be nin chogola ta mansede e ninye ko atigini shetane ude be barake nyogon fe kanati yere furake ofe
be wulu misiri be wulu korefe ko nu ni fa be du kono ni salli wala wulu ba fe kata misiri la fa ba fu kana salli du kono ko be chogodi donc ke ba ko ni misiri be nyogon korefe misiri mi koro kote de mo min ka kambe chamancela aka kante sanfe ko jugu aka majigine fanate mo min kambe chamancela na jora misiri ninka ka wolelike mo bo o me kata salli o misiri kono yi ka wajibi de ni darura wurete misiri kono min bi bale kata salli o misiri kono o ya wajibi de o misiri sugu ate daga mo ka jama salli ka du kono ko misiri sugu to e wajibi beta salla kono de ni sallirai ka du kono far rabbi naka boy kanna de me ye alaka wajibi do to e min ye jama salli donc ate daga na ya sur misiri ben ni sugu de la ate daga ukatugo fa ko kasa jama salli du kono uni fa be ka bo kata salli misiri de kono ni fa ye ujura to e na leti kata misiri kono kelen ka salli du kono ube muso munun be anu ka salli ne mo ye bali ko ujura tila ja ko fo kata misiri de la du ka jama salli ate misiri salli be ka boy ka o de lay munye dondo la ciden ko le hamina ya kam jama kulu do ci kata logo kana nu logo tigu nana ni salli wakati sera abe bilali nyamara ka salli wale ni salli wale la abe mugodo nyamariya aka salli jo abe mugodo nyamara ka salli ni jamai ale yire ni logo tigu beta madina mugo be salli ka du kono ni itina misiri la uka tasuma do ka dula kidon kale tunyo nganyata dondo la ko abe ni ke madina mugo be na tina misiri kono ukata be ka du jani ka tasuma kala me cire nya toy mun kama ko ko fe ale hakiri nana ye du kono na foloma feumbe muso be demisenu be bana bagato be soro e chokoroba be soro jama salima wajiban nunka ni ye tasma do dola ni be se ka tora sorala o de ato cire nya toy o konna ya soro ika du jama salibe misiri jama salibe ka boyka yala madina nunu ni sebo re turen ko bitan munun jani utunte sallu ka du kono ube sallu ka du kono moore te wasake donc utigu kata salli jama misiri de la u kano fa ka kuma la bato ni rola u kata salli misiri ro ka wajibiye subhanakallah